Ame foli kura aw yɔrɔ amunu kɛmɛ ka sariya bulon kɛ aw ka jamukan mandi dɔ ye Serifula Jabaramuso kan walasa ka sariya dɔn jamana forobacɛw ka baara tɛmɛsiraw ka bɛɛ lajɛlen dɔn. Anw ye layiru ta aw ye dɔgɔfara tɛmɛlen k'a fɔ bi tarata ŋwana segi ka na walasa ka masala dugukoloko in kan toujours ani domaine direction bi u fana sɔnna k'an ka wele jaabi ka na an ka kɛnɛ kan min ye monsieur Charles Jara ye. An n'ale tun bɛ ɲɔgɔn fɛ don tɛmɛnen na bi an fana bɛ ɲɔgɔn fɛ nin hakilina in kan. Bi an ka hakilina o de ye nin la réforme domaniale et foncière au Mali. Babu bɛna boli nin kan an bɛna mun faamuya a kɔnɔ an bɛna dɔn k'a fɔ a jirala k'a fɔ ko sɛbɛn bɛɛ bɛna tunu k'a tɔ kɛ titre foncier titre foncier ko in bɛɛ bɛna laban o de la. Titre foncier tɛmɛsira jumɛn bɛ yen walasa ka titre foncier sɔrɔ? Waati jumɛn bɛ kɛ n'i b'a fɛ ka i ka yɔrɔ kɛ titre ye i bɛ waati joli kɛ walasa ka o sɛbɛn makɔnɔ? Musaka jumɛnw bɛ sara a la kumaw la n'a ma kɛ gondolako ye o na o fɔ an ɲɛna. Min ɲɛna ye direction des domaines ye a da sera a ma an ka don tɛmɛlen jamukan na k'u ka baara taabolo caman ɲɛfɔ an ɲɛna an kun tɛ minnu dɔn. Mais mun ye musakako ta fanfɛla ye an fana y'a mɛn k'a fɔ u fana jɔyɔrɔ ka bon jamana musaka mobiliseli la n'an ko ma ko recette ka nafolo ɲini k'a bila jamana ka foroba kɛsi kɔnɔ n'an ko ma ko budget k'u jɔyɔrɔ b'o la. U jɔyɔrɔ min b'o la u n'olu lakale an ɲɛna. A na kɛ bɔdanya ma n'an bɔra nin jamukan in kɔrɔ bi ne ni aw an na kɛ maa hakili carilen mun na se k'a ɲɛfɔ maa tɔw ɲɛna minnu ma jamukan in lajɛ u k'a faamu k'a fɔ yɛlɛma kura bɛ yen an ko Mali kura o Mali kura taasira ko dugukoloko gɛlɛya bɛna si la tunu ka ban pewu. O bɛ kɛ wajibi an kan an ka tɛmɛ o sira kan. O la minisiri min bɛ domaine kɔnɔ ale ka cɛsiriw ka bon nin ko in kɔnɔ kosɛbɛ n'o ye professeur Birima Kamina an ka foli bi s'a ma ka se domaine yɛrɛ ɲɛmaaba ma monsieur Ablaye Diko fulakɛ an b'a fo ale sababu la bi an ni monsieur Charles Jara an bɛ kɛnɛ kan walasa kunba fɛn o fɛn b'an na o bɛɛ ka ban pewu an hakiliw ka latigɛ an ka sunɔgɔ k'an hakili latigɛ k'a jira k'a fɔ nin ye garanti donnen ye kow la n'an ye an ka dugukolo sɔrɔ nin sɔrɔ cogo ninnu na kuma foyi tɛ yen bilen. N'o tɛ dugukoloko a kɛra problème ba ye an ka jamana kɔnɔ balimaw tiɲɛna sinjiw tiɲɛna dugu dɔw tɛ furu kɛ ɲɔgɔn ma bilen ka sababu kɛ dugukoloko ye. O bɛ fɛn o fɛn na an ka jamana dumanba in na n'a fɔra ko fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ la an bɛɛ lajɛlen kan ka ko tare tare maa mun ye wuli ka jɔ n'o cɛsiriw kɛ o bɛ kɛ wajibi an kan k'u fo k'u waleɲuman dɔn. O la ka daminɛ jamanakuntigi la le colonel Assimi Goïta an b'a fo sariya in a bilara sen kan kabini san 2020 2020 fo an bɛ yɔrɔ min na bi. O la yɛlɛma kura ninnu an na bɔ kunbana a kɔnɔ ne ni aw ka sababu kɛ an ka maa welelen monsieur Charles Jara chef de division de relations et contentieux de la direction nationale des domaines an n'ale bɛ ɲɔgɔn fɛ bi ni ala sɔnna an na faamuyali caman sɔrɔ bi babu in na ne ni aw inshallah. Monsieur Jara an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn dɔgɔfara tɛmɛlen an tun bɛ ɲɔgɔn fɛ i fana sɔnna ka na bi tuguni walasa ko tɔ mun tun bɛ yen n'o ɲininkaliw ma se ka kɛ k'olu jaabi i y'o mun kɛ foli ani waleɲuman dɔn an b'o k'i la. O diyara n ye Suntera hakili la anw yɛrɛ kan k'e fo an kan ka aw fo a ka teleso bɛɛ ani a ka filɛlikɛlaw i y'a fɔ i ka kuma na cogo min na an bɛ bonya lasegin kɛ ka ɲɛsin an ka faamaw ma min ye minisiri ye ani an ka directeur national olu de sababu an sera ka se yan bi ka na a masala tuguni sariya ninnu kan hakili la sariya ninnu ye fɛn ye minnu dabɔra jamanadenw de kama n'ala sɔnna ni jamanadenw ma kunnafoni o sariyaw taabolo la a gɛlɛn gɛlɛya b'a la ka se ka lawaleya. Merci encore une fois an b'i fo. A diyara n ye monsieur Jara an kɔni an ka annonce passera an ka télé kan a bɛ dɔgɔfara kelen bɔ k'a fɔ an nana segin jamukan in kan ni lafiya ko bɛ jamana in kɔnɔ bi walasa futinaw ka dafaga dugukoloko a ɲɛnabɔli siraw b'a la. O la bi n'an ye jateminɛ kɛ dugukoloko la a ko a ma ko titre foncier ko bɛɛ bɛna ko ye sisan nɔ. Titre foncier yɛrɛ sɔrɔ cogo jumɛn b'a la n'i b'a fɛ k'i ka yɔrɔ kɛ titre ye i kan ka tɛmɛ sira jumɛn fɛ ani waati joli b'a la walasa i ka se k'i ka laɲini sɔrɔ? Ɲininkali ka ɲi kosɛbɛ. C'est vrai que nin kuma bɛ bɛɛ la mɔgɔ caman bɛ ɲininkali kɛ titre bɛ sɔrɔ cogo jumɛn na a bɛ sɔrɔ waati jumɛn kɔnɔ. C'est vrai et c'est normal. Titre ye fɛn ye sɛbɛn de
état de b'a di mɔgɔ ma sɛbɛn min don a bɛ dugukolo kɛ mɔgɔ ta ye o la n'o bɛ kɛ sɔni o ka kɛ titiri a bɛ sɛgɛsɛgɛ de sɛgɛsɛgɛli don an b'a fɔ o ma ko enquête donc n'o sɛgɛsɛgɛliw kɛra o de bɛ taa kun cɛ titiri dilanli ye maintenant i ka ɲininkali kɔnɔ titiri dili ani titiri dilanli kelenw tɛ cogo di kuma fila de don sabula titiri n'a dilanna d'ailleurs mais normalement titiri kan ka dilan Mali dugukolo bɛɛ la parce que titiri ka dilan kɔrɔ fila t'a la o ka tɔgɔ di dugukolo ma ka dugukolo bange sariya kɔnɔna na ni dugukolo bangena sariya kɔnɔna na sariya b'a lakodɔn o de ye titiri dili ye an titiri bɛ taa numéro de bɛ taa sɛbɛn an ka sɛbɛn belebeleba dɔ bɛ yen a bɛ taa sɛbɛn o kɔnɔ ni i n'a fɔ ni den bangena tɔgɔ bɛ d'a ma cogo min na titiri fana bɛ ten de maintenant ni titiri kɛra numéro dira la a bɛ se ka di mɔgɔ ma o di cogo fana ka ca a bɛ se ka feere a bɛ se ka di location dɔ bɛ se ka di singa la donc filɛ fila dɔ kelenw tɛ maintenant min ye titiri dilanni ye hakili i ka ɲininkali b'o de kan titiri bɛ dilan cogo jumɛn na n y'a fɔ n ka kuma kɔnɔ titiri kan ka dilan a bɛ sɛgɛsɛgɛ de fɔlɔ an k'u ka enquête o de ye procédure d'immatriculation ye sɔni titiri ka dilan an bɛ min wele ko procédure d'immatriculation o de bɛ kɛ ka yɔrɔ immatriculer o ye sɛgɛsɛgɛliw minnu bɛ kɛ fo ka taa se numéro dili ma terrain na o sɛgɛsɛgɛli bɛ kɛ cogo jumɛn a fɔlɔ ni laɲini kɛ laɲini bɛ kɛ toujours état ka cakɛda fɛ n'o ye anw ye domaine ye i bɛ laɲini kɛ anw de fɛ mais ni laɲini kɛra anw fɛ an tɛ wuli ka a kɛ yɔrɔnin kelen tɛ dɛ an bɛ wuli ka sɛgɛsɛgɛli kɛ fɔlɔ a ka ca ala fɛ siɲɛ caman ni sɛgɛsɛgɛli laɲini kɛ an bɛ ani cakɛda min bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an b'o ɲininka ni tigi ye laɲini kɛ nin yɔrɔ in na est-ce que laɲini min don ani sababu ani sariya bɛ bɛn fɔlɔ parce que sariya de bɛ dugukolo la i y'a sɔrɔ yɔrɔ dɔ bɛ yen siso de don yɔrɔ dɔ bɛ yen jagokɛ yɔrɔ don yɔrɔ dɔ bɛ yen balontan tɛrɛ dɔ bɛ yen foroba yɔrɔ don an da sɔrɔ o ma sigi tɛmɛlen donc o de bɛ lajɛ fɔlɔ o sɛgɛsɛgɛ kun fɔlɔ bɛ lajɛ n'o lajɛra généralement an bɛ taa urbanisme na olu ka hakilinata di a la n'olu ka hakilinata di a la n'a ka ɲi an bɛ na san an bɛ sɛbɛn ci mɔgɔ dɔ ma a bɛ fɔ o ma ko géométrie olu ka baara ye ka dugukolo suma n'olu ye dugukolo suma o bɛ plan k'a la ka plan k'a la ka dugukolo bɛ yɔrɔ min na a bɛ cogo min na a bonya bɛ cogo min na jɔli kɛra kɔnɔ wa jɔli ma k'a kɔnɔ wa dugukolo lankolon don wa o bɛ kɛ sɛbɛn dɔ kɔnɔ k'o ci anw ma sɛgɛsɛgɛli bɛ kɛ n'o de ye donc n'o sera anw ma domaine na généralement chef de bureau fɛ yen ale bɛ enquête daminɛ sariya ko ko ni enquête bɛ kɛ l'enquête elle est publique c'est-à-dire que bɛɛ kan ka bɔ a kalama donc titiri man ka bɔ ka sɔrɔ mɔgɔ t'a kalama k'a fɔ ko titiri baara bɛ sen na o de y'a to sigi tɛmɛlen n ye journal ko kuma fɔ journal kɛ kun ye de walasa mɔgɔ ka bɔ a kalama min bɛ sɛbɛn journal kɔnɔ a bɛ yira k'a fɔ ko carrément siɲɛ b'a fɛ ka titiri kɛ nin yɔrɔ in na ou bien état b'a parce que a bɛ se ka kɛ état yɛrɛ ye état bɛ fɛ ka nin yɔrɔ in kɛ titiri ye ni dɔ bɛ fɛn kalama min bɛ se k'o bali ou bien ni dɔ hakili la ko ale ka hakɛ dɔ b'a kan a tigi bɛ se ka wuli ka se anw ma o de bɛ kɛ journal kɔnɔ donc c'est pour te dire que bɛɛ kan ka bɔ a kalama donc n'o kɛra journal kɔnɔ journal bɛ na an ka baara la an ka chef de bureau fɛ yen ale bɛ journal kelen di min ye laɲini kɛ kelen bɛ bila dossier kɔnɔ kelen bɛ taa archive la maintenant min kɛra journal kɔnɔ o ɲɔgɔnna fana bɛ kɛ ka t'o bila tribunal la o bɛ taa di tribunal mɔgɔ ma greffier ma greffier b'o nɔrɔ tribunal la yen kalo kelen de a bɛ kalo kelen nin kɛ yen walasa an ye min fɔ sisan ni mɔgɔ min hakili la ko ale ka hakɛ dɔ b'a kan ou bien mɔgɔ min ma jɛn n'a ye a tigi bɛ se ka wuli ka se anw ma kalo kelen kɔnɔna na to n'o kɛra o ɲɔgɔnna fana bɛ kɛ ka t'o di maire ma n'a maire bɛ yen a bɛ taa di maire ma
o fana bɛ lakɔnɔ o fana b'a nɔrɔ a ka yɔrɔ la yen a bɛ taa di dugutigi ma n y'a fɔ cogo min na sigi tɛmɛlen sisan olu sen nɔra na donc dugutigi bɛ lakɔdɔn o fana b'a nɔrɔ yen ayiwa dugukolo yɛrɛ la terrain bɛ yɔrɔ min na a bɛ taa nɔrɔ yen fana nin bɛɛ kun ye de pour que mɔgɔw ladɔnniya parce que titre man ka bɔ tuguni ka sɔrɔ mɔgɔw ma bɔ a kalama ni mɔgɔ dɔ ka hakɛ bɛ se ka k'a la i bɛ t'a sɔrɔ titre bɛ ka kɛ yɔrɔ min na i bɛ t'a sɔrɔ dɔ ta don donc mɔgɔw kan ka bɔ a kalama o ye a condition fɔlɔ ye filanan ye min ye ni o kɛra ni mɔgɔ ma na k'a fɔ ko ne ta don yɔrɔ y'a fɔ ne ko kalo kelen don a bɛ kalo kelen de bɛ di mɔgɔ ma pour que mɔgɔ na ni mɔgɔ ma na kɔrɔ ko basi tɛ yɔrɔ la donc chef de bureau min bɛ ka baara kɛ domaine na ale bɛ sɛbɛn wɛrɛ kɛ tuguni an b'o fɔ ko avis de bornage o avis de bornage o sɛbɛn in o fana bɛ taa journal la tuguni journal la fɔlɔ kɛra cogo min na o fana bɛ kɛ ten mais ale avis de bornage ale bi don dɔ de di k'a fɔ nin don in na an bɛ wuli ka se terrain yɛrɛ la domaine baarakɛlaw b'a la mairie baarakɛla b'a la dugutigi ka lasigiden b'a la min ye laɲini yɛrɛ kɛ ani minnu ka yɔrɔ nɔrɔlen b'a la olu fana bɛɛ kan ka wele donc o de bɛ kɛ avis in kɔnɔ o fana bɛ publier tile 15 kɔnɔna na t'a dɔn n'i bɛ k'a jateminɛ n ko dɔ in ye kalo kelen nin ye tile 15 ye donc o tile 15 kɔnɔ o baara fana kan ka kɛ n'o baara kɛra o don mana se u bɛ taa ɲɔgɔn fɛ terrain na n'u taara terrain na waati min na an ye min fɔ ko bornage tɛ dɔwɛrɛ ye ka taa terrain dancɛw lajɛ ani nin tigi bɛ dan bɔ ani tigi bɛ dan bɔ est ce que a ma don nin tigi kunna nin bɛɛ bɛ lajɛ de fɔlɔ ni nin bɛɛ lajɛra fɔ kɛra la ka fɔ non a ma don mɔgɔ si kunna donc borne dɔ yɔrɔ min na piquet kɛra yɔrɔ min na o de y'a ye donc o man ka bɔ a nɔ na tuguni donc sɛbɛn bɛ k'o la an b'a fɔ o ma ko PV bɛɛ b'i bolo nɔ k'a la ka yɛrɛ k'a fɔ ko bornage kɛra dancɛw yɛrɛ la gɛlɛya ma bɔ a la bɛɛ bɛnna ma sɔn kɛra ma donc ni o kɛra o don yamaruya bɛ chef de bureau bolo ka numéro kɛ terrain na sisan an b'a fɔ o de ma ko titre ka titre créer donc titre dilanna sisan de maintenant titre dilanna ani titre dili tɛ kelen ye an bɛ fɔ n ka kuma na titre dilanna sisan parce que sɛgɛsɛgɛli bɛɛ kɛra sisan numéro kɛra la titre terrain wolola sariya kɔnɔna na tɔgɔ dira a ma sisan i y'a faamu a denguli kɛra o de don donc denguli mana kɛ maintenant a bɛ di cogo jumɛn na o fana ko wɛrɛ ye o fana ye sira wɛrɛ ye min ni titre yɛrɛ dilanni tɛ kelen ye mais dilanni ɲininkali hakili la ɲininkali b'o de kan an y'o de fɔ sisan maintenant n ye waati minnu fɔ n ko kalo kelen tile 15 donc hakili la i ka ɲininkali kun fana voilà n'o ɲininkali kɛ parce que voilà maa dɔw b'a la k'a fɔ olu bɛ se ka san kelen kɛ san kelen ni tila san fila yɛrɛ kuma dɔw titre nɔfɛ a tɛ sɔrɔ donc c'est pourquoi i komi sariya bulon kɔnɔ sentiment tɛ yan voilà hinɛ tɛ yan makari tɛ yan n'i nana dɔrɔn sariya ko cogo na an bɛ ɲininka o de la i ka baara kɛ n'o ye voilà donc n ye sariya ka waati kɔfɔlen de f'i ɲɛna sisan titre a bɛ kan ka bɔ nin waati in de kɔnɔ c'est à dire kalo kelen min ni tile 15 min fɔra nin ye an b'a fɔ o de ma ko les délais incompressibles waati min de don i tɛ se ka bɔ a kɔnɔ cogo si la c'est à dire ni titre jiginna o jukɔrɔ dɔrɔn titre man ɲi donc kalo kelen ni tile 15 45 jours titre bɛ se ka di mɔgɔ ma mais minnu ta ye san kelen ni kɔ ye sisan nɔ k'o fana bɛ cogo di est ce que e ka kuma ninnu na an bɛ gɛlɛya dɔɔni sɔrɔ la ou bien an bɛ yɛlɛma kura minnu kɔnɔ nin ye yɛlɛma kuraw ni min ni kɔrɔlen tɛ kelen ye paratigiw tɛ kelen ye oui ni kɔrɔlen tɛ kelen ye dɔɔni sabula kɔrɔlen na kalo kelen kun tɛ kalo fila de kun don kalo fila de kun don ani tile 15 fara kan mais i ye min fɔ min ye san kelen titre man kan k'o sɔrɔ titre man kan k'o sɔrɔ n'i ye sariya yɛrɛ kalan i b'a ye k'a fɔ titre n'i ye a ladon n'i ye laɲini kɛ ka laɲini ladon n ye min fɔ nin n'i y'o bɛɛ sira tama yɔrɔ kɔni normalement kalo fila kɔnɔna na e kan ka titre sɔrɔ ni ko wɛrɛ tɛ yen mais a dɔw bɛ yen dɔw bɛ titre demande yɛrɛ ladon
a bɛ daminɛ mais o ti a baara tɔ suit ti tɛmɛsira tɔ ninnu bɛɛ labato sariya fana y'o dantigɛ k'a fɔ ko ni titre la ni ye demande kɛ titre ladɔnna ni a demande ladɔnna k'a fɔ i bɛ ka titre kɛ nin yɔrɔ in na n'a y'a daminɛ gɛlɛya ma bɔ ni gɛlɛya ma bɔ an fan fɛ fo gɛlɛya bɔra e de fan fɛ kalo 1 kalo 2 kalo 3 kalo 4 i bɛ ka wele i ma na sariya b'a jira ko an bɛ se ka i ka demande k'a bila kɛrɛfɛ an b'a lasigi ma o de ye rejet ye voilà an b'a rejeté parce que a man ka tɛmɛ o kan yarɔ kɔni kalo 4 kɔni san kelen ko kuma kɔni tɛ fɔ yen donc titre man ka san kelen mais min parce que a bɛ se ka kɛ fana gɛlɛya in yɛrɛ bi bɔ an yɛrɛ an baarakɛlaw la fana fo k'o fana fɔ o fana tiɲɛ de don a fɔ dɛ n'o tɛ an kɔni ye caman fɔ aw ma ka tɛmɛ voilà donc o fana sariya fana bɛ yen o kama n'i ye laɲini kɛ a kɛra anw ye o a kɛra État ka cakɛda wɛrɛ ye o hakili la normalement kalo 1 jaabi kan ka d'i ma jaabi kan ka d'i ma k'a fɔ soit i ye laɲini min kɛ a bɛ se ka bɛn ou a tɛ se ka bɛn n'o ma kɛ e bɛ se ka o jaabi dibaliya in i bɛ se ka nɔminɛli de kɛ n'o ye donc san 1 titre a man ka kɛ voilà. a diyara n ye mais nin hukumu kɔnɔna na nin bɛ an nafa kosɛbɛ bari an bɛ yɔrɔ min na sisan nɔ Mali kɔnɔ yan fɔ ka se Mali kɔkan ma maaw b'a la ka jɛmukan in a sɛbɛkɔrɔlajɛ kosɛbɛ walasa faamaya ka se ka sɔrɔ a la minisiri ka yamaru kɔnɔ a ka cakɛda dɔ bɔra nɔ n'o ye conseil technique ministère la a ko titre ko bilama yɛlɛma donna na sariya kura in fɛ mais ko ale yɛrɛ ye a ka minisiri n'o ye le professeur Berema Kane minisiri min bɛ dugukolo ko kunna dugukolo ko minisiri k'a ye sɛbɛn ci ka taa administration territoriale minisiri ma k'a fɔ a ɲɛna min ye administration ye k'a daminɛ gouverneur la ka jigin préfet la ka na se fɔ sous préfet ma k'u bɛ ka yɔrɔ mun di papier mun di dugukolo la k'u k'olu jɔ bon waati dɔ fana mairie fana ta ko dugukolo bɛɛ b'a la ka uniformiser k'a kɛ titre foncier o baara mun fɔra est-ce que domaine bɛ dɔ kalama o la domaine bi dɔ kala b'a la hakilila nin bɛɛ ye sariya lawaleya de don sariya ye fɛn dɔ sira dɔ fɔ k'an ka tɛmɛ o fɛ an ye an ka sigi tɛmɛlen na an y'a fɔ k'a fɔ ko sɛbɛn dɔ tun bɛ yen minnu tun bɛ dila sariya ko kɔnɔ o di tuguni mais ko an ka taa sira wɛrɛ fɛ min ye titre ye titre de kan ka di bɛɛ ma maintenant a kɛra waati dɔ la i ye administration territoriale min fɔ nin ye commandant bɛ yen gouverneur bɛ yen sariya fana tun kɛlen k'o yamaruya ka to ka sɛbɛn dɔ di mɔgɔ ma an b'a fɔ titre provisoire de construction rurale o fana tun di mɔgɔ depuis sariya dɔ in sariya kɔrɔ in na maintenant sariya kɔrɔ min tali filɛ nin titre provisoire de construction rurale o tɛ yen o bɔra yen donc yarɔ n'o bɔra yen o man ka di tuguni bi mais o bɔra yen fana mun na sabula 2017 sariya dɔ fana tara min ɲɛsinnen bɛ an ka sɛnɛ ko ma la loi sur les fonciers agricoles sɛnɛ baganmara ani mɔni donc o sariya in o bɛ tali kɛ o dugukolo ninnu na a dicogo n'a fɛnw kan dicogo b'a la a kan ka labaara cogo min na o fana bɛ yen donc o dicogo yɛlɛmana sabula n'i y'a jateminɛ kɔmɔnɔn tun bɛ min di terrain minnu di mɔgɔ ma olu ye terrain ye minnu bɛ tali kɛ sɛnɛkɛ dugukolo la sariya kura min taara min ye sɛnɛkɛ dugukolo fana perepilatigɛ k'a fɔ ko a kan ka di cogo min na hakili la bi na dugutigiw a n'a ka conseil an b'a fɔ ma commission foncière olu kan a di donc o sariya de b'a to kɔmana man ka di tuguni donc minisiri ye o sɛbɛn de ci ka taa k'a jira minisiri tɔɲɔgɔn na k'a fɔ ko préfet man ka a di tuguni sous préfet man ka di tuguni gouverneur man ka di tuguni parce que an b'a kalama k'a fɔ ko hali bi u tun ka continuer k'a di ka sɔrɔ sariya kura in talen don donc minisiri c'est la même chose maire fana bɛ ka min di u bɛ to ka min di an ko ma ko permis ou bien construction rurale ou bien construction urbaine o fana
ba o kɔnɔ parce que olu n y'a fɔ n ka kuma kɔnɔ n ko olu ninnu si tɛ yen tuguni ninnu si tɛ yen tuguni donc maire man ka di bi an bɛ yɔrɔ min na bi in na ninnu si man ka di tuguni donc hakililajigi don ministre ye min kɛ ka a lase a ka a tɔɲɔgɔn ma min bɛ administration territoriale kunna parce que maire ni préfet ni sous préfet bi olu fana bi olu ale ka mara kɔnɔ voilà. ko ni o y'o papier di ko n'a sera domaine ma k'aw t'a kɛ titre foncier a y'o préfet latigɛ ka d'a kan. a man ka kɛ titre foncier parce que sariya sɔsɔ de don. sariya sɔsɔ don sariya ko ka taa nin sira in fɛ e banna ma hali bi e bɛ ka min bɔra yen e bɛ k'o de di mɔgɔ ma donc n'i y'o di mɔgɔ ma parce que titiri ye hakɛ de o sɛbɛn bɛ wolo min tɛ se ka hakɛ di mɔgɔ ma n'i nana ko ka titiri foncier hakɛ d'e ma o man ka d'i ma donc n'a nana domaine man ka a yɛlɛma ka kɛ titiri voilà. d'accord nin diyara n ye an b'i fo k'i waleɲuman dɔn mais bi ni an ye jateminɛ k'a la aw yɛrɛ ka don o don baaraw kɔnɔna na gɛlɛya jumɛn bɛ yen nɔ bi dugukoloko la ni aw kɛn bɛ k'o lakɔlɔsi les difficultés majeures. gɛlɛyaw ka ca parce que an bɛ dugukoloko kuma nin na dugukoloko u b'a fɔ tubabukan ko c'est transversal bɛɛ sen b'a la bɛɛ bɛ i niyɔrɔ sɔrɔ a la donc gɛlɛya bɛ niveau bɛɛ la ka daminɛ dugutigiw la maire la anw yɛrɛ min b'a la fo ka taa fo sanfɛ hali sariya waati dɔ la gɛlɛya dɔ b'a la mais an ka gɛlɛya fanba ye min ye bi in na parce que sariya kura de don sariya kura tara sariya kura tɛ se ka lawaleya cogo si la ni mɔgɔ t'a kalama o gɛlɛya fɔlɔ ye fo mɔgɔ ka bɔ a kalama a ka labaara sɔnni sariya in yɛrɛ ka ta kuma caman fɔra la fɛn caman fɔra min yɛrɛ bi tɛ taa sariya in kanu na o ye an ka baara gɛlɛya kosɛbɛ parce que mɔgɔ caman ye fɛn fɔ min tɛ sariya yɛrɛ kɔnɔ sariya ma min fɔ donc mɔgɔw kun banna sariya in ye o mɔgɔw kun banna sariya ye mais a fɔra ko ka sariya in ka mɔgɔw ka lakodɔn parce que tant que ni mɔgɔ ma lakodɔn furu don an kɔni bɛ yɔrɔ min na an kɔni hakili la sariya in ka ɲi mais hali n'a ka ɲi ni mɔgɔ t'a kalama k'a fɔ nin de b'a kɔnɔ ka gɛlɛn an ka se ka hakilina ye min ye laɲini ye min ye o ka se ka sabati donc olu gɛlɛya kɔni b'an kan kosɛbɛ a ka nin émission in nin fana ye pour ka o gɛlɛya ninnu wuli parce que information ka di mɔgɔ ma n'i y'a jateminɛ yɛrɛ an ka assise nationale min kɛra kɔsa in na recommandation de kɛra min assise nationale la ka yira k'a fɔ ko sariya kura in droit domaine foncière in k'a ka cari hakili la an ka service de communication an ka cellule de communication yɛrɛ bi yan sariya in an bɛ ka hakili jagabɔ kɛ sariya bɛ se ka yɛlɛma cogo min na ka kɛ an ka kanw na parce que dɔw fana bɛ yen u bɛ se ka kan kalan bamanankan bɛ yen kan wɛrɛ bɛ yen filakan bɛ yen bon t'a dɔn ni filaw ka ca minnu bɛ se ka filakan yɛrɛ kalan. an b'a kalan bɔbɔkan de sɛbɛnlen tɛ yen n'o tɛ anw bɛ se ka filakan kɔni kalan. donc n'o kɛra hakili la mɔgɔw bɛ fɛn caman faamu sariya in kɔnɔna na. a diyara n ye o cogo kelen na bi an kun ye a lase an ka laseli tɛmɛnenw na mun ye an ka ladɔnniya kunnafoniw ye annonces n'an ko ko annonces walasa ka nin jamukan in k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna u k'a lajɛ an da kun sera musakako ma k'a jira k'a fɔ aw fana ye service d'assiette ye jamana kɛn bɛ ka musaka dɔ da aw kun san kɔnɔ k'a k'o ɲini ka na an bɛ waati min na bi o ko bɛ cogo jumɛn. c'est vrai i ye min fɔ tiɲɛ de don an deli k'a fɔ n k'an ka baara ye dugukolo ni dugukolo labaara la musaka dɔ bɛ sɔrɔ a la an ka cakɛda ale fana b'o fara ɲɔgɔn kan ka to o bila jamana ka kɛsu kɔnɔ san o san hakɛ dɔ de bɛ fɔ k'a fɔ ko ka ɲini ka d'a ma ɲinan san ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ɲinan san in gɛlɛyala kosɛbɛ État yɛrɛ ma Amaro tun bɛ yen gɛlɛya caman tun bɛ yen o n'a ta bɛɛ hakili la miliyari 100 ni miliyari 51 ani kɔ o de tun ɲinina anw fɛ budget fɛ n'i ma fili bi in na an bɛ fɔ miliyari 148 hakili la yani kalo sa cɛ kalo wɛrɛ cɛ
a bɛ dafa ni ala sɔnna ma cɛsiri caman kɛra an ka mɔgɔ fɛ n ka baarakɛlaw fɛ domaine baarakɛlaw bɛɛ k'a daminɛ Kayi fo Kidali bɛɛ ye jeniyɔrɔ fɛ yen sabula n y'a fɔ yen cogo min na n ko Amariku tun bɛ yen a kuma nɔgɔ an ka jamana ma mais domaine depuis a daminɛna kalo saba o kalo saba a bɛ lajɛ est ce que a ye min ɲini aw fɛ kalo saba kɔnɔna na est ce que a y'o sɔrɔ depuis san daminɛ fo ka na se bi ma ala barika la domaine bɛ ka o dafa hakili la ministre ye lettre dama dama ci an ma ka tɛgɛrɛ fɔ an ye k'a fɔ ko baara ɲɛna mais hali bi tɔni bɛ yen ni ala sɔnna ma sɔni san ka ban a bɛ dafa laɲini min kɛra a bɛ sabati ni ala sɔnna ma. a diyara n ye an ye monsieur le ministre ka foli sɛbɛnw ye bɔlɔlɔ siraw fɛ ka jira k'a fɔ a kun wara k'a ka min ɲini ka na premier trimestre deuxième trimestre ko a y'o sɔrɔ fo ka dɔ fara a kan k'a fɔ n'a fɔra k'a ka nin ɲini ka na k'a tɛmɛna o yɛrɛ kan. kosɛbɛ mais n bɛna yɔrɔnin dɔ fɔ ka perepela tigɛ sabula kuma caman fana bɛ fɔ k'a fɔ ko domaine ka baara tɛ fɛn wɛrɛ dugukolo feere kɔ c'est vrai an y'a fɔ nka n ko yɔrɔ bɛ feere fana b'an ka baara kɔnɔna mais an ka baara t'o dɔrɔn ye mais n'i ye an ye recette min fɔ nin ye n'i y'a ta kɛmɛ sara la i b'a sɔrɔ min ye min bɛ tali kɛ dugukolo feere kan a tɛ tɛmɛ 10 kan tɛ tɛmɛ 10 kan parce que ne ko min ma n ko sigi tɛmɛnen na n ko domaine ye fɛn de ye dugukolo dɔrɔn tɛ a ka bon dugukolo nafolo o b'a kɔnɔ sanfɛla o b'a kɔnɔ n'i y'a jateminɛ an ka recette min bɛ kɛ la an bɛ min ladon a fanba ye o de dugukolo feere tɛ tɛmɛ 10 kan kɛmɛ sara la tɔ bi kɔnɔntɔn in bɛɛ ye sira wɛrɛw ye voilà a b'o sɔrɔ mun na n y'a f'i ɲɛna n ko dugukolo nafolo sanu wa sanu fana ye domaine de ye sanu fana bɛ jate domaine de fɛ n'i ko ko dugukolo fɛn dɔrɔn dugukolo jukɔrɔfɛn an bɛɛ bɛ jigin min na voilà sanu b'a la fɛn wɛrɛ b'a la min t'o si ye domaine sincèrement a ka tellement a ka ca quoi n'i ko k'an bɛ o don kuma na kɔnɔ an ka waati bɛ ban émission bɛ ban ni sanubɔlaw fana ye société don société caman de bɛ yen minnu bɛ sanu bɔ n'i y'a jateminɛ i b'a sɔrɔ sanubɔla société mana na Mali kɔnɔ État bɛ a niyɔrɔ sɔrɔ a la État bɛ niyɔrɔ sɔrɔ a la cogo di parce que État bɛ an ko société associé participation État ka a bɛ n'a fɔ ni a ye wari fara ɲɔgɔn kan ka jagokun dɔ sigi sen kan donc État b'a ta sɔrɔ a la le fait que société nana dɔrɔn État bɛ participation sɔrɔ a la o participation o fana ye domaine dɔ de ye donc wari dɔ bɛ sara o kun kɔrɔ kalo hakili la o ye kalo saba o fana bɛ recette nin kɔnɔ a diyara n ye nin y'o misali kelen dɔrɔn de ye fɛn wɛrɛ bɛ yen min tɛ ninnu si nin diyara n ye koyi n'ale b'a la k'a fɔ an ni aw kɔni bɛ ɲɔgɔn bolo sariya in kuma o kuma ni yɛlɛma dɔ donna a la an kɔni an bɛna tila ka sigi wɛrɛ kɛ ka kɛ ni faamaw ka laɲini ye n'o u ka sɔn ye ka na aw ka kɛnɛ kan minisiri ni a ka maaw bɛɛ lajɛlen bi jamukan sera kuncɛyɔrɔ la ladilikan jumɛn b'e bolo k'a ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma walasa yɛlɛma kura min donna dugukolo ko la bɛɛ lajɛlen ka nafa sɔrɔ a la gɛlɛyaw ka wuli le conseil an b'a fo an bɛ se ka ladili min kɛ o ye hakili la i da sera a ma k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ titiri ɲɛli kɛ dɔw bɛ yen u tɛ se ka wuli ka se a sun yɛrɛ la fana ye gɛlɛya dɔ ye an kɔni bɛ se ka min fɔ domaine bɛ bɛɛ de kama maliden bɛɛ de kama ni mɔgɔ bɛ kunnafoni na wuli ka se an ma hakili la bi kunnafoni siraw ka ca sisan ni donna téléphone kɔnɔ sisan domaine yɛrɛ ka baara ye min ye i bɛ se ka domaine sɔrɔ cogo na i bɛ se ka titiri kɛ cogo min na nin bɛɛ ɲɛfɔlen don sisan an ka téléphone na an ka kunnafoni siraw fɛ o ka fisa i ka taa i yɛrɛ bolo don mɔgɔ dɔ bolo min bɛ se ka na ni fɛn wɛrɛ i ka laɲini ye min ye o tɛ sabati i b'i ka wari bɔ i t'i ka wari sɔrɔ i t'i ka dugukolo sɔrɔ i t'i ka titiri sɔrɔ an ka maliyɛn diaspora ye o gɛlɛya caman sɔrɔ donc u ka u ɲɛsin domaine ma domaine bɛ olu de kama u k'an ɲininka u kana taa
wari di mɔgɔ si ma k'a fɔ k'u ka baara kɛ n'u mago b'a la dɔrɔn i ka se domaine na. Mais i yɛrɛ sera domaine na i tɛ wari fana di walasa aw ka dɛmɛ kɛ yan. non domaine n'i ye sera domaine na an ye titiri kɛ cogo min fɔ sara ko ka wari min sara parce que sara kɛlen bɛ k'a bɛɛ peripelatigɛ n nana n'a sariya ye kɔfɛ n bɛ tila ka se k'a d'i ma terrain yɛrɛ sɔngɔ ye min ye k'a daminɛ Kayi fo Kidali kan ka bɛn min ma mètre carré kan ka bɛn min ma hectare kan ka bɛn min ma a bɛɛ bɛ yen n'a bɔr'o la i man ka wari di mɔgɔ ma k'a fɔ ko hɔn nin de ye ka baarakɛ sɔngɔ non sariya y'o kɔn a kɛra an ka sariya ye o a kɛra sariya wɛrɛ ye code pénal o a b'a fɔ o ma ko corruption o man ka kɛ voilà donc an ka to sariya kɔ o fana o y'an yɛrɛ parce que an fana dɔɔni b'an fanfɛla fɛ fo an k'o fana corriger baara bɛ sen na koyi sincèrement ministre depuis a nana baara bɛ sen na walasa ka yɛlɛma don ko la yɛlɛma don baara yɛrɛ kɛcogo la mɔgɔnifin yɛrɛ taabolo la Mali kura fo yɛlɛma ka don nin bɛɛ la hakili ni nin bɛɛ kɛra laɲini ye min ye ni Ala sɔnna ma a bɛ sabati. A diyara n ye an b'i fo an b'a fɔ k'i jara. Merci beaucoup. Ne kun ye aw garisɛgɛ ye bi sariya bulon jamukan kɔnɔ la réforme domaniale et foncière au Mali an ka babu kun bɛ nin de kan hakili la aw ye faamuyali caman sɔrɔ a la mais an b'a yira k'a fɔ aw mago kun bɛ dɔw la an ka WhatsApp numéro bɛ aw ka bila la maa dɔw kun b'a fɔ u ka laɲini kun ye an ka titre foncier yɛrɛ musaka fɔ an b'o bila ka jamukan wɛrɛ kɔnɔ titre musaka bari an ka ɲininiw kɔnɔ a jarala k'a fɔ u tɛ kelen Bamakɔ dugukolo musaka ani Kati u yɛrɛ tɛ kelen jango Sikaso ni Segu région bɔlen don ɲɔgɔn na donc n'i ye yɔrɔ dɔ fɔ sisan k'o ye Bamakɔ misali ta k'o ye titre mètre carré sɔngɔ ye o ni Kidali ta i b'a sɔrɔ o tɛ kelen o ni Gawo tɛ kelen walasa ɲagami kana don na ni Ala sɔnna domaine tɔgɔ la maa wɛrɛ nana walasa ka na an bilasira o kɔnɔna na walasa min bɛ kɛ sababu ye an bɛ bɔ fili kɔnɔ an ka foli bɛ se bɛɛ lajɛlen ma janko nin waati in kɔlɔnɲɛba sekanakaw an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn an kɛra an fana karamɔgɔ Seydi Seru Usumani Madani Hayidara a ye an kɔni bila o sira ɲuman kan a fɔ ni maa ye ɲuman kɛ a waleɲuman dɔn o la gileki min bɛ anw kana walasa ka jamukan kɛnɛ a sababu y'an ka tarikɛ ye n'o ye Madu Jara garantibugukaw fɛ yen an b'a fo ka waleɲuman dɔn sariya don jamukan kɔnɔna na ni Ala sɔnna don nataw la ne ni aw an na ɲɔgɔn sɔrɔ mun fana ye baara wɛrɛw ye jango an ko police de proximité polisi jɔyɔrɔ ye jumɛn ye an ka jamana kɔnɔ mun kan ka kɛ mun man ka kɛ an ka kɛ o ninnu bɛɛ lajɛlen jamukan ye an na minnu da yira aw la ni layiru an y'a ta bi an sera ka o bɔ an dala kɔni ka sabu kɛ aw ka ɲininkali WhatsApp numéro bɛ aw ka bila la sanga ni waati n'aw mako bɛ ɲininkali dɔ la min bɛ bila an ka baara kɔnɔ o bɛ kɛ wajibi an kan an ka maa wele min na sa ka na an bɔ kunba na o kɔrɔ le ministre des domaines professeur Birima Kamina an ka foli bɛ se a ma ani cabinet bɛɛ lajɛlen ye nin kɛnɛ in ka domaine directeur monsieur Ablaye Diko directeur national des domaines an b'a fo ka waleɲuman dɔn ale sababu la bi cakɛda sɔrɔla domaine na walasa ka na ne ni aw bɛɛ lajɛlen kunnafoni ni ale ka nali kun tɛ an kun tɛ nin dɔn o la o ɲɛma o foli ye an ma wajibi ye monsieur Ablaye Diko maa maa da bɛ don dugukoloko la an bɛ ninnu bɛɛ fo kadasiri ni domaine o bɛɛ lajɛlen ye cakɛda kelen ye o la Amadu Tarawele fana an b'a fo ka waleɲuman dɔn nin kɛnɛ ninnu kɔnɔna na ninnu bɛɛ y'an dɛmɛbagabaw ye sabu ka sababu kɛ kunnafoni di cogo ne ni aw ma dugukoloko a gɛlɛya ka ca a kungo ka ca basigi ka don a kɔnɔ Mali kura taasira n dalen b'a la k'a fɔ n'an tugura sariya in kɔ faamaw ka sɔn k'a kɛ tiɲɛ ni tilennenya kan siga foyi t'a la jamana lafiya bɛna a kɔnɔ ne b'a fɔ o la ne ni aw a ka mɛn waati wɛrɛ salamu aleykum warahmatulahi taala wabarakɛtu